بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين أمي بركة على نكراي سبتي من سا كوباتي كرامو أندري أبلاي نعم كرامو كرامو توزا نيو وچولا يدوك كلاندي يدوك كرامو نيو وچولا nga eske karamogo ne ngo karamogo ne ma fune karamogo ngo karamogo André c'est que karamogo bomanagano parce que il de bomanagano logo karamogo ya c'est que dimo aywa clé ya kalanne chamu bolo e bu kalambara ta chokola donc karamogo e kanabam aywa n'écoutez ami amablo mina kono karamogo parce qu'on voulait que comment mo fait en bu blasira do bu banjete karamogo Ochen. Ochen. Odewa. Awo odo. Karamogo parce que kadula ibi kadambe ya basika ebu jagotle ibi jogo nyumanduma o te karamogo ya yo. Karamogo ado. Duma vo te karamogo. Aywa. Ibi kadu karamogo ya. Nenga du karamogo. Duma vo te karamogo. Na taro siraka. Na musika temenai. Amsika. Nikote. Barka ma boy bismillah ala gorbaji tila mawono go sigiro bambi kun Ochen ni froka be kun o sigi yamora dile ablay voilà donc am kun me woti kele balide Ochen ni wala ni go sigi siza am kun o sigi yamora dile nam kajira ka usa sigi nyofe o nga sigi fana kono ku chama ba kono kele ba kono nam sosolu ba kono nyo madola aw be fe nyo nga choma olu be sigi kono nga olu fana be sigi do ablay ko sigi yo ya kele be kede me ati bande ko ma olu mani o ko jugu de ablay ni mo fora nyo mo we mo sigila atse ka to fo nyo ko parce que beni hakilla de do donc ni bena hakilla do jago ya obi fo nyo ko wati dolo onga ateban abla o chenigero de sabula ni afrasa ko ateban afula nyonga chema akuko akuko autistic nyoma ble o yaramo o fiem blali aramade Allah o nyoma chew o reka ma fo ko juguderu o ko jugude bamanandre abla nan hakay mo ko gesati wulu fe me anyi gelendo da harama don tay oche kafu etie fe bena da chugo do ablay Allah akbar e fe no be olu ala ka masaya kono o amudu to ala ka masaya kono ulu flani adate ko o e gosse de tableau e date treke nyasi treke ko bela nyi ngele no ablay do ba ngele no harwa den tay wa daga satibo o koro de ko ala yɛrɛ ka masaya kono fɛn dɔw bɛ yen nɔ olu tɛ se kɛ wabila ye ala yɛrɛ ka masaya bɛ ko dɔw kɛ ka sɔrɔ adamaden ma sen dɔ la i y'a faamu n b'a kun jeni mun ye o hakimaw ko sin ti kɔnɔ fɛ ma den balo dɛ o ye tiɲɛ ala ye fɛn o fɛn min da a y'a balo cogo di k'a balo fɛrɛ di n'i ma fɛ fɛn o fɛn ɔ kɔnɔ ale fana bɛ balo cogo min na o fana fɛrɛ bɛ o ɔ maa ka n'i jigi tigɛ ala la k'a fɔ ko ni nin tɛ n tɛ balo n'i y'o kɛ i fili la o ne tɛ se ka n sigi so k'a fɔ ko ni ma kɛ biro kɔnɔ baarakɛla ye ka sɔrɔ parce que n kalan na n tɛ baara kɛ e t'a dɔn ala ye balo cogo siri fɛn min na o ou bien di wala ne ko sisan ni mécanicien tɛ n tɛ kɛ tailleur ye mo de ta so ni ala yi bolo chugo sire mécanicien de lawo sikato la ou bien di o ma kana fo ko ibi jigit ke ala la ni nte nti balo wala nte ko reke ni kono ko ni shinte ale ti balo atna fere sayama bigala ko de be na ble an ko jatim na arma de ala amada la kenyi ko to ala ka masaya kono amada la kenyi muye ko scientist afa ma to ayoro o chen wala funa tama chugo yi o scientist afa ma to ayoro sinta fa le fofo de ma to ayoro wa singa de funa ko atake sak singa de Allah akbar mo senta ne wa ka segal jodi abulle ko man ko scientist afa ma to ayoro atito no la ci
o fana ye fɛɛrɛ dɔ de ye Ablaye min dira cogoya min dira sama wasa ka bɔ a nɔ la n'i ye jateminɛ kɛ an ye min fɔ sisan a b'o kuma de sinsin kosɛbɛ sabula sen filɛ nin u bɛ anw kɔrɔ wasa an ka tɔgɔ ma sen ni bagan tɔw bɛɛ kɔrɔ wasa u ka tɔgɔ ma nka sa bɛ fofo de sen t'ale la ale kelen n'i ma fɛnw na sen de t'a la n'o tɛ sen bɛ n'i ma fɛn tɔ bɛɛ la ni sa kun ko sisan ko a ti bɔ a nɔ la parce que sen t'a la nɔ Ablaye a tɛ gɛlɛya Ala ye bila cogo min na ka fɛɛrɛ min ni cogoya min d'i ma wasa i ka se k'i mako ɲɛ an ka to o fɛɛrɛ kɔnɔ an kana fɔ kuma dɔw la k'an bɛ kow karaba ka bɔ Ala ka minɛn kɔnɔ n'an ko k'an b'a karaba ka bɔ Ala ka minɛn kɔnɔ an mago bɛ sa awɔ sabula Ala tɛna na i bɛrɛ bɛn ni anw ye anw de b'an bɛrɛ bɛn ni Ala ye donc an k'a jateminɛ o cogo la se bɛ Ala ye ale de ye fɛn bɛɛ da wa fɛn bɛɛ bɛ ale de ka se kɔnɔ Ablaye bisimila bamanan ayiwa bi alamisa ye mɛkalo tile 6 sɔrɔ san 2021 ye sunkalo ale ye tile 24 sɔrɔ fasiribaw fana ye fasiri gafew kɔnɔ ka sɛbɛnni dɔw kɛ an bɛna lajɛ kumaba ye min ye ka fɛrɛtɛ fɔlɔ dɔw ɲɛfɔ maaw ye waasa faamuyali ka se ka sɔrɔ a ko la an b'a daminɛ ni faso yɛrɛ kɛ gafe b'a fɔ esɔrɔ a sɛmɛntiya k'a fɔ ko coronavirus bana bɛ ni Ala y'a kɛ maa minnu garisɛgɛ ye olu bɛ se ka furakɛ cogo min na ko ka maa dɔw to u ka taa u ka so ka t'u ka furakɛli waatiw kɛ yen nɔ n'o ye confinement à domicile ye k'o fana ye fɛɛrɛ ɲuman ye a ko hukumu kɔnɔna na ka kɛ ni esɔrɔ mɔgɔw ka ɲɛfɔliw ye a yira fana k'a fɔ ko minfɛnjugu ko ale fana tɔni 4 minɛna ka douane fɛ Bamako yan nɔ o bɔlen kɔ sa ka jira k'a fɔ Ablaye Idrissa Mayiga ale kɔni ye a sɛmɛntiya k'a fɔ ko waasa an ka jamana ka se ka bɔ nin gɛlɛya in kɔnɔ o ko fɔ an ka kɔfilɛ de kɛ san 30 tɛmɛnen jamana mun de kɛra mun de ma se ka ɲɛ taabolo kun ye jumɛn ye k'o sɛgɛsɛgɛ fiɲɛ minnu b'a la k'olu bɔ a la waasa an ka se ka taa ɲɛ Ablaye o ye hakili ɲuman ko ye donc kun tile wa fɔ sole Abdou tile bɔra an sɛmɛntiya k'a fɔ ko CSDM kɔnɔna na ko CSDM o ye jumɛn ye bolo Conseil supérieur de la diaspora malienne ne ma filo de d'accord ko Mohamed Chirifo Haidara o de bɛ ɲɛmaya ko gɛlɛya dɔw bɛ a bolo tɔn kɔnɔ sisan kɛnɛ ka waleya dɔw kɛ waleya minnu ni olu bɛ ɲini ka jɔlɔkɔ don a yɛrɛ sen na o b'a kɛ sa min bɛ tali kɛ ADMPAJ kɔnɔna na ko fila de tora u bolo u ka fara ɲɔgɔn kan wala u ka jɛnsɛn bon tɛnden diden ninnu bɛ fara ɲɔgɔn kan dɛ duden ka laada u b'u tagama ɲɔgɔn fɛ wala kan ka fara ɲɔgɔn kan o de y'u ka laada ye kɔni o de la u ka farin fana nka n'u jɛnsɛra o tɛ ɲuman ye u ka jugu sago ye n'u jɛnsɛ fana a bɛ kɛ jugu sago fana ma ɲi jama ma dɛ ni jɛnsɛlen an fana b'a yɛrɛ ɲini dɛ o ta ye ni kuru faralen ɲɔgɔn kan o jɛnsɛnna n'a ɲɛlen dara dun ayiwa o kuma diden y'a faamu bɔn Bank of Africa kɔnɔ ko hali k'a sɔrɔ coronavirus bana ni gɛlɛya caman kɛra yɛrɛ san 2020 sɔrɔ ko siratigɛ la ko u ye jaabi minnu sɔrɔ tɔnɔ minnu ni baara kɛra cogo min na ko nafaba sɔrɔla a ko siratigɛ la o bolo an ka kunnafonidilaw ka dɔgɔkun ɲɛnamali hukumu kɔnɔna na min daminɛna ntɛnɛn tɛmɛnen ko min kɔni bɛ ɲini ka kɛ wajibi ye o de ka se ka yɛlɛma don an ka sariyaw yɛrɛ la minnu bi an ka kunnafonidi kow ɲɛnabɔ jamana in kɔnɔ jamana ɲamakalata nata ninnu na ko min Dr Bubu Sise ale kɛli URD ka cɛbɔ ye o kuma in bɛ sen na ko maa minnu b'a la ka senkɔrɔma don ko olu kɔni bilara u ka a jira ka olu kɔni ma se ka kunnawoloba sɔrɔ a ko siratigɛ la sabula ko jama ka dɔgɔ min bɛ tali kɛ maa 2 bɛ yen nɔ ko jama fanba de tilalen don olu ni ɲɔgɔn cɛ URD kɔnɔna na n'o ye Mamadu Igor Jara ale ni Maître Demba Traoré ko jama fanba tilalen don ni cɛba 2 ni ɲɔgɔn cɛ nka ko Dr Bubu Sise ka jama man ca URD cɛbɔ ko siratigɛ la gafe mun togo les échos b'a fɔ wele a jira k'a fɔ ko Alima Sise ko ale kɔni lasirilen kun don ko a jiginna
den kɔnɔntɔn abila nan ale ye masa ko a ye o de sɔrɔ jigin ko kelen abila den kɔnɔntɔn awɔ ko muso 5 ani cɛ 4 den ko t'u la tuguni ne ko mu tiɲɛ yɛrɛ la nin tɛ jɔ ten sa ayiwa nin bɛ ala ka ko de an ka bila ala ka minɛn na o ye tiɲɛ ala k'u balo dɔrɔn ala k'u balo olu dɛmɛ kɛ kan fana tiɲɛ don jamana ye seko ba k'a la kosɛbɛ non kan ka se ka fo denmisɛnninw ka se san 16 la kan k'u dɛmɛ tiɲɛ yɛrɛ la awɔ kan ka dɛmɛ parce que ni ye misali ye ni madrid kɛ mali la diɲɛ yɛrɛ ni ka dɔgɔ non ni kɔnɔ ka dɔgɔ diɲɛ yɛrɛ la ka dɔgɔ ka dɔgɔ yɛrɛ dɛ an bɛ dugawu de kɛ ala ka den ninnu balo amin ya rabbi ala ka masa ninnu fana kɛnɛma t'u kɔrɔ amin ya rabbi ala k'a to maa minnu bɛ se ka dɛmɛ lase u ma se bɛ maa minnu ye k'a daminɛ jamana la u ka se ka dɛmɛ d'u ye n'o tɛ ala nana kuma ka ca kosɛbɛ et puis ala ni fɛn tɛ kelen ye dɛ muso ko ka subahana machine ko wala do a jiginni kɛra 9 ko ala ni maa tɛ fila ye an ka kuma to ye sisan fɛn bɛɛ bɛ ala ka se de kɔnɔ an ka kow to ala ka se kɔnɔ awɔ n'o tɛ ala ko daminɛna Bamako ya fɔlɔ a daminɛna anw fɛ Mopti Tombouctou wala a daminɛna anw de fɛ awɔ Tombouctou ka na n'a ye Point G o ka sɔrɔ ka taa n'a ye clinique dɔ la Maroc tɛ de diɲɛ ye sababu de ko ni ala bɛ ko kɛ a tɛ tiɲɛ dɛ n'ala yɛrɛ da bɛ mun na o tɛ tiɲɛ o ye tiɲɛ ale taara dɔgɔtɔrɔso la anw fɛ Tombouctou minɛnw yɛrɛ t'anw fɛ docteur mun y'a sɛgɛsɛgɛ docteur y'a ko den wolowula de b'a la ko cɛ o ka bon olu ka fanga ma Tombouctou o minɛnw tɛ yen ko n'o ko b'o to yen a ka jigin yan musow bɛ sa denw bɛ sa donc o tɛ fɛɛrɛ ɲuman ko ale b'a fɔ a cɛ ni se b'a bolo o ka taa Bamako yan o tɛ se y'a faamu te ko ayiwa an bɛna lajɛ ala n'a ka kɛta ministre sisan de taara Tombouctou mission na o senfɛ docteur ye ministre fɔ ko dɔ bɛ n bolo yan dɛ an dɛsɛlen don an se t'a la ko muso dɔ bɛ yen a gasigilen don den 9 de den 7 de la a minɛw ta n bolo y'a k'a baara kɛ n'a tɔɔrɔ yan wala a bɛ to a la ne ko u ka taa Bamako donc ala y'a kɛ yɛrɛ nana ne kɔni b'a fɔ ye ni bɛ se ka min k'u ye ministre tilala ka mission la a taara dɔgɔtɔrɔso la ka taa muso lajɛ ministre ko bon ne ni bɛ se Bamako a tɛ to yan yɛrɛ ministre fana y'a don avion la ka na n'a ye ni ko bɛ ka kɛ ministre fana taara Point G o y'a di docteur ma o fana y'a sigi sa ko tiɲɛ don ko den wolowula de b'a kɔnɔ mais o fana a Bamako fana o minɛn t'an bolo a tɛ se ka to yan dɛ n'a to yan a bɛ to a la a ye fɛɛrɛ ɲini a ye ka n'a ye kɔfɛ donc kuma kɛra o cogo la donc ministre o fɔra ministre filanan mun bɛ musow ka tɔgɔ la a ko ni fana ye n ka ko ye ni den kɛnɛya ministre Gazan ko de ni fana ne ka ko b'a la ale fana ye wuli ka jo kɛ ka dɛmɛ ɲini a ye wele ka mɔgɔ fɔlɔ y'o jaabi o ye fondation Orange o ye 5 di ko muso ka taa kɔfɛ ministre taara conseil des ministres la a y'o kuma fɔ n b'a dɔn ye n b'a dɔn ko problème t'a la o ye Mali ko ye an bɛ don a kɔrɔ ko a ka taa Maroc joli ko 1,5 ko a ka taa n'a ye cɛ n'a kun tora cɛ wulawula ye donc ne ko ala bɛ ko mun de diɲɛ n b'a dɔn ko ale t'a la ye an bɛ jɔ a kɔrɔ n'a kɛra fɛn fɛn an bɛ jɔ a kɔrɔ donc o de kɛra nin ye donc sababu filɛ dɛ tiɲɛ yɛrɛ la ko filɛ nin ye ni ala bɛ ko mun na o tɛ ni ala bɛ doni min fana da i kun ale de b'a ta an tɛ se awɔ an k'o jateminɛ an bɛ segin dugawu kan ko ala ka den ninnu balo ala ka masaw fana kɛnɛ t'u kɔrɔ halisa maa minnu fana bɛ dɛmɛ la ala k'u timinanja a se d'u ma bisimila wale bɔsa ko jo sera sɔsɔli hukumu kɔnɔna na a kɛra an ka jamana in kɔnɔ nɔ siɲɛ 242 o ko maa 106 tora a ko senfɛ o ko jo sera sɔsɔli hukumu kɔnɔna na cɛ ni musoya siratigɛ la ko 16 jate de don a bila na gaba mun tɔgɔlen de pendant kɛn yɛrɛ an b'a fɛ ka wuli ka jɔ mais an dɛsɛra fɔlɔ ka kɛn yɛrɛ o ye tiɲɛ énergie jumale bɛ a wuli ka jɔ yɛrɛ la a b'a jira k'a fɔ ko k'a daminɛ mégabit 150 la ka se 200 ma ko ani kalo 8 kɔrɔ k'o bɛna fara an ka courant kan ministre b'a fɔ an tɛ se wa n'an wulila ka jɔ a tɛ nin ye an ma fɛɛrɛ sɔrɔ awɔ n'an tun y'a to a bolo
megabit kɛmɛ fila n'o sɔrɔla ka fara kan caman na bɔ courant tɛ la an ka wuli ka ɲɔgɔn kan hakɛ bɛ d'a ma dɔɔni tɛ abilaye dɔɔni awɔ mɔgɔw wuli aw tɛ nin yan hali ye mɔgɔw wele ka n'aw ka baara yɔrɔ filɛ n'o an tun ma wuli o bɛ kɛ wa donc jama fanga b'aw de bolo a ye wuli an dɔw kɛ Umaru Jara ala ka halisa fanga d'a ma a b'a fɛ ka baara minnu kɛ ala ka jamanadenw ma kun ye courant hakilitigiya n'a se d'a ma amin o bolo ko sa ka jira k'a fɔ ko MINUSMA ɲɛmɔgɔ kura ala y'a jira k'a fɔ ko min diyara ale ye kosɛbɛ min ye fanga kura di ale ma o de k'a fɔ baara minnu yɛrɛ kɛlen don fɔlɔ jamana in kɔnɔ walasa ka se ka bɛn lasabati ani malidenw ka se ka fara ɲɔgɔn kan ko o kɔni y'ale timinanja dɔ fara ale ka timinanja kan kosɛbɛ o bolo ko sa CFA BCEAO ka wari min bɛ mara France banque la ko walasa an ka nafolo min mara France banque ba la ko n'a wele ko réserve de l'échange ko jarala sa k'a fɔ ko wari min na bɔ France banque la ka bila an yɛrɛw bolo kɔrɔ a ma bila n dan u y'a jira k'a fɔ ko BCEAO ye o kɔni latigɛ kɛ a bila n dan mais ko bɛna mara ka ɲa question informateur ayiwa n'a tora an yɛrɛw bolo n'u ko France bɛ an ka sɛgɛn juguya n'a dira an yɛrɛ ma parce que an ka mara yɔrɔ ɲin tɛ dodo informateur a jira k'a fɔ ko airplane kɔnɔna na ko yala nin ye u tɔ dafiritɔ ye wa bila in na ko maa caman bɛ yen nɔ olu kɔni b'a la ka bɔ tɔn kɔnɔ mɛ waati min ko sisan ko yala ko tɔn dafiritɔ yɛrɛ ye nin ye wa ni yiriba bin na kɔnɔ bɛ ji yɛrɛ kɛ o tiɲɛ CNT kɔnɔna na ko Mamma Gabriel Konate ale ye kun ye sariya min ŋaniya siri ka ɲɛsin ɲɛma kɔrɔ assemblée ɲɛma kɔrɔ ni kolatigɛ cakɛdabaw ɲɛma kɔrɔ olu ka hakɛw ma n'u bɔra ɲɛmɔgɔ in na o ko a ye a jira k'a fɔ ko a kun ye ŋaniya min siri k'a y'a bɔ a ma a kana bɔ a ma kɛ mɔgɔ minnu bɛ jɔ ale bɛ min ɲɛsin ka a jamana kɛ hɛrɛ kɛ i bɛ taa faamaw kɔrɔ kɛ hɛrɛ de kɔ ye bon dɔw yɛrɛ fana y'a jira n'i ye jateminɛ kɛ k'a fɔ ko faamakɔrɔ dɔw fana filɛ nin ye ko assemblée ɲɛmɔgɔ kɔrɔw la a bila ko nin tɛ s'a yɛrɛ kɔrɔ est-ce que o bɛ yen ɲɛmɔgɔ kɔrɔ ninnu ye jɔ an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye n'i ye hadamaden ye ni mɔgɔw dar'i la i ye gɛrɛsɛgɛ sɔrɔ kɛ ɲɛma ye i ka kɛ hɔrɔn ye i ka kɛ tilenya ye o tiɲɛ an y'u ta pour que u k'an bɔ nɔgɔ la ka fɛɛrɛ k'an ye ka an bila an bɛ hɛrɛ sɔrɔ an b'aw bila a bɛ taa faama yɛrɛ mun bɛ hɛrɛ la fɔlɔ ka kɔrɔ i bɛ taa o kɔ hɛrɛ fara kan jamanaden yɛrɛ bɛ taa ɲini t'o sɔrɔ i b'o ye min a kuma ka ca ale ye mun fɔ n'ale t'a dɔn an kɔni b'a fɔ ye an ye maliyɛn an bɛ yan ale ye président commission art éducation et culture o ɲɛma ye an bɛ coronavirus de la o artistes sɛgɛnnen don concert ti sɔrɔ fɛn ti kɛ cassette ti bɔ u degulen don e mun ko commission ɲɛma e ti fɛrɛ kɛ pour que olu ka bɔ nɔgɔ la k'u dɛmɛ e b'a fɔ ka faama kɔrɔ dɛmɛ i bɛ taa sɔrɔ dɔw yɛrɛ bɛ yen nɔ olu bananen yɛrɛ don olu tɛ ka se ka furakɛ e t'a fɔ ka artiste dɛmɛ e mun y'u ka kulu ɲɛma e taara CNT o de kama artiste dɔw bɛ yen hali u ka dayirimɛ t'u bolo olu de sɛgɛnnen don dɔw tɛ ka se k'u yɛrɛ furakɛ e mun k'o ɲɛma i ti kuma u togo la k'a fɔ fɛrɛ bɛ k'u ye i bɛ taa fɔ faama kɔrɔ an mago faama kɔrɔ la et puis a ye faama kɔrɔ mun fɔ n bɛ fɛn fɛn f'u ye assemblée président fɔlɔ o sara o yɛrɛ tɛ ɲɛ la o ye Mamman Alassane Haidara filanan o sara o ye Sɔrɔ Kɔnɛji ka bɔ Segu o ye Waritigi ka kɔrɔ sabanan o sara o ye Sidiki Jara ka bɔ Kulukɔrɔ min bɛ nin la n b'a fɔ ye bi dɛsɛ t'u la ma kuli sɛgɛn t'u la u den yɛrɛ tɛ yan fɛn yɛrɛ b'o fun fana an k'a ta IBK la ale ni jalo fɔlɔ kɛ ayi an bɛna n b'a ta setigi fɔlɔ ka na IBK tɛ président kɔrɔ yan président kɔrɔ avantage d'a ma wa awɔ IBK tɛ assemblée président kɔrɔ yan a ka retraite parlementaire bɛ d'a ma ka fɔ ye président kɔrɔ fɛn bɛ d'a ma IBK dɛsɛlen don IBK ma dɛsɛ a den ma dɛsɛ filanan ye Jɔnkunda Jɔnkunda fana ye président kɔrɔ ye président assemblée a ka retraite parlementaire b'a bolo il est agrégé en mathématiques fonction d'État o pension bi d'a ma président ko pension bi d'a ma il est Jɔnkunda dɛsɛra bi an dɛsɛ cɛ ka jan an dɛsɛ ka jan ala ka Jɔnkunda dɛsɛ ka dɛsɛ yɛrɛ
Samara El Diallo, professeur en médecine. Aka retraite wari bidama. 2 fois président de l'Assemblée, 2 mandats. Aka retraite parlementaire de Dama. On va faire décider nous. Ali nous m'a déjà alibi depuis abord la madesse. Il nous a mis divorcé. Il était à la BCAO. Fonctionnaire international. Fonctionnaire international. Président de l'Assemblée. Et on va faire au-dessus. Amadou. Ishaka Sidibé. Là-bas, Moutara. Douanier de son état, grand riche. Avant qu'il soit président de l'Assemblée. Et là, j'ai au-dessus. Tiens. Hali Koulo allait border la café d'Idoma. À la bas, vous avez qu'à voir Moundé, à la bas, et fin de. Moussa terminé. De cette équipe de nous, mais il y a ça. Ah, de cette équipe de nous, de ces Moundé, quand donc de cette dans le ni le Koumaké, il y a Joe Kafo, ni Bafo, qui s'est mis qui est fait de niveau. Il va faire comme mon fou et beau fou. Si on n'y compte de cette intercounia, Koumbe Moufou, ni la Koumfo de Mounaframbou Djami. Ne woni ya ko mi doron jawka e retraite préparatoire ay ko mo fo dala c'est ko fo ay ñore bala da ya sir césarien est-ce que jaw nano de comment no te pour retala blay jaw il est colonel comment parce que ya faut que il est colonel d'armée il est en activité il a son salaire de ce jumé val parce qu'il est jeune le nouveau c'est ça ali jaw kodo jaw mo gotala mbiro mina mo abassa biduru soro jaw masambiduru soro il est colonel de l'armée en activité il n'est pas parti à la retraite no il est président de l'Assemblée Abou Wol Soroka Dama akasawaru Dama amata retraite là dese jumene bal e be yani ga sa katika ko na du jende kuno ay dese jumene ba ale fana na mbiro mina dese ko ni ay donc sabali ukasabali ukana an dusugo ukana ke an sugu katuguni parce que ni de baka munye dowla ni ne baka mbe fruka parce que mbado uti jamana herefe ubu yere nimba yere ko buka yere de herefe jamana mi chorle jamana no segelondo ati fere ke jamana do ka hake duma awo ka hake do fara ko hake ka ko awa fo barakela ke wolite awa fo do ka fari fama ko ko wariga am samo tena ça o ka so bisa e bin de bi ka nga fo no dona e projet radio ali ni ko ko singarla radio sa projet o hereba donc o kasabali ayam mali am ñu ndo ya sa ni muso min jigina sisan tara kofe million bidu ko minen tan fe ya million bidu ko ka ta jigi ya fe o ko minen tan fe ya ble muso ya ni muso ba ko yena bo ble non o kasabali sa non afo kasabali dron tiena anga jate anga ke faso fe na wanga jate ne voilà na wanga fe faso fe anga ke faso fe ke faso dem fe voilà dana min fana mais mo mon famu quoi do ya fo o tinyele ni kera fama do hakile fale ay neta ko yi amina mu fo ay neta ibaro abla muye fama tsuko fale ayo d'accord ani fama tamani abla ala ka kunyuma do be no kera fama kuna mo to fo ukuri fama no mafale ayo ala ka kunyuma ndom ne mo do ukara ministry jamane ngono kasoro bisi geremi na kare mi kono o ministry top nasigo gerengelena we yoro do ya fam wa o mam ni fale ko paso ukara ministry ambo chama de do alhamdulillah o famati ma fale na ble ayo ere de kunde ma yana mai folo tubarkal ni te famati ma fale ayo travail jiti kambe